CEDEAO ka lajɛrɛba min kɛra Lameriki jamana kan sibiri tɛmɛnen, u tun y'a ŋaniya ta o baaraw kɔfɛ k'u bɛ u ka jamana ɲɛmaa dɔw bila ka na Mali la. I k'a dɔn k'a fɔ mun ye Côte d'Ivoire jamana sɔrɔdasi minnu n'olu minɛnen don Mali cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw fɛ kabiri juillet kalo tile 10 ka na olu ka kumaɲɔgɔnya ka o kɛ. O la sa, ni jamana ɲɛmaa tun kan ka se Bamakɔ septembre kalo tile 27, nka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ o don u tɛ se k'u bisimila. An y'a ye k'a fɔ o don de mun ye premier ministre ye, Abulayi Mayiga, ale nana ka bɔ, i ka dɔn k'a fɔ a ka taama la, wa kunbɛnni kɔni o bonyana Bamakɔ kosɛbɛ. Ni jamana ɲɛmaa ninnu sera ka Bamakɔ lasɔrɔ bi alamisa septembre kalo tile 29. Macky Sall ani Togo jamana ɲɛmaa, n'o ye Faure Gnassingbé, n'a a fɔra k'olu tun bɛ na, olu ma se ka Bamakɔ lasɔrɔ. O la, Adama Barrow, n'o ye Gambie jamana ɲɛmaa ye, ani Nana Akufo Addo, n'ale ye Ghana jamana ɲɛmaa ye, olu de sera ka na. I ka dɔn cɛmancɛ fanga ɲɛmaaba yɛrɛ, n'o ye colonel Assimi Goïta ye, ale y'u kunbɛn pankurujigiso Modibo Keïta la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, ni jamana ɲɛmaa fila, i ka dɔn k'a fɔ u taara u lafiɲɛ. Lafiɲɛ bɔli kɔfɛ, u y'u senfa ka se Kuluba. Kuluba min n'o ye Assimi Goïta ye, a y'u kunbɛn ko kura. U donna, u bɛ ɲɔgɔn ye la. An bɛ wagati min na ko sisan, o ɲɔgɔn ye baaraw, olu bɛ senna.